bali mo jiyan laba imbe cinya koy ala kallaban de nye ko be jiyan laba nona de cide nya fo hadisa dola ako jinya wakati dobe na jinya la ni hada madum be cinya fitina be hada madum ka ako mumini ni nana kaburu tigima suma be kaburu kono ako be kulunkulu kaburu nkade ko hari ala kan neke nin kaburu tige ngake dugu jukoro kana ke dugu kolo sanfe teli manke fitina min be dugu kolo sanfe hada madon ka dina la mumini be ala dele ka ke kaburu dunke ka ke dugu jukoro kana ke sanfe kiren ko jiyan wakato dola mumini dusu kumbe yeli kono de komi ne ko do ji kono dusu kasi ko munum be ke jiyan kono o madamina o damina naw mumini nyuma bi dugu kolo inka bi dusu kumbe chogomi kono yere de bado iddeum bolo illa marahim rabbi imuso bolo ikademba ya bolo kabila kono kiun kono jamana kono misiru kono mumini nyuma bella halamina ala yere de bado dusu kumbe chogomi awagato dola nilli mana yere tenne ala koy kana ewa sayanata wagatu dola be jigi hakili ikono yere ka sa komi ci de nya ko cogom balawum ni fitina min be dina ko mo be ciya jiya laba ko de te abduraji abde ewa minye umar ibn abduraji tile ko dondola asigle aleke ram masakeye me masake minye baraka ni dina haqiqa amma ko te jiya la atumbe masako ya minna jamanna fulu drome kele atadu amma sakela madede masakero de me afanta la madero drome kele tabulo deum be degunna nyanama ya degunna muso be degunna fu dondola asigile amuso ko arahana allah minka ayere ka furmuso ha ako ala kallafiya ka boyima ka dow ke ni nyaayere ka muso ha ko ala kale lafiya ulu lafiya ka bo umar ibn rajima afana sigile nya kuma me ko amin mana ala kin fana lafiya ka bo uma balima dina bina geleya ka sen ni ndegere made asera ni ndegere maw mo ko sunna yere haqiqa bi tinya haqiqa bi ikademba ya yere ni uto biala ebe nyana mayale koroli minna uka koro ka farika ute soma au maye muso bila tayara sisa wa muso Salih Fawzani nyinin kara muso bila tayara akwa sababu ye muso ude muso nyoma ko haketo akwa paske muso ko ukake cheude jinya kanu mbola aku yennin kala mununke ubennin jagoni sanni fere mununa aku ubennin bara da munuma ode kera sababu ka muso be krota cheuka nyana mali koroli ni marali koroli koro marali la tanasi tola ni ote edu tigi dusukumbi kono abe kome aka yeli kono kome koko kele ya mimbe dina minalila chiden ka hadisa dobe albaniya la safi siri salati sahiha chiden ko wakati bina hada madumma mumini ibi jalagi ika mumini ya kade komi nu folo la ciden tele la utumbe fajiri ni bara jugu kela jalagi togo mede ciden ko jiyan laba bina hadama dawna be mu'mini jalaga ka mu'mini ala ambo la uban tola cinya tigi de jalagi len dobbi min kon ka dina haqiqa nka a pratique nka dukono nka pratique nka demba yaka ere jalagi len dobbi me fajiri fasiri demba ya ba sagola min kadu ye kafo min kadi o kake wakati min kadi o kabbo wakati min kadi o kaddo o de tanunen do bi nunum be ciden ka kuma fota wude o de atom balimaw ni aya kono ya ala ko jiyan laba ni hada madawun cinyana ala yere de be daba dobo wa ja wa qala qawlu alaihim ala ko ni kuma bilala hada madawun ka mana ni jiya cinyana hada madawun cinyana wakati mi akhrajna lahum dabatan min al-ardi ala ko nebe daba do bu ye dugu koloka be daba do bo hada madun ye dugu koloka tukallimuhum daba imbe hada madun kuma nyogonyade abe munfo anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna daba imba fure hada madun awa amadan kan yani alaka ayawu yede nin daba be ninde ko
abe bo dugukolo kana daba de do de me abe nindo fo hada madawnya aba fo hada madaw aw maddan kan yani alaka ayawye nin daba qila min makkata bun kasir ko do ko daba imbe bo makkade wa qila min khairiha do ko makkatana kama sayati tafsiluhu insha Allah taala akoko me ko faran fansha bina chogomi fatukallimu an-nas ala dhalika ko abi hada madun kuma nyogonya oka qala adadu min al-ulama tukallimuhum kalama ko abu kuma yeredela ay tuqatibuhum muqatabatan ko abi hada madun kuma nyogonya ko me hada made ni nyogona hada made be kuma chogomi wa qila tukallimuhum fataqulu lahum inna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna do ko abu kuma nyogonya de aba fuye ko hada madun umaddan kanani alaka ayawye wa fi haja la qawlu najru la yaghfa wallahu alam me bunkasir kunnin kuma koroshiri bada mana ka ko mana ni hada madun be nyogon kuma nyogonya komi hada madin ni nyogona hada madya kun najru bola me ala kuni ya yira be kuma koni ka ko hada madun amaddan kanani alaka ayawye o fora uriya anni ibn abbas fi riwayati tajrahuhum anana riwayat dola kabo ibn abbas bolo tajrahuhum ko daba imbe hada madawun jogide tukallimuhum iyado ewa kalmu bena jogilila arabu kanna kalmu bena jogilila arabu kanna ewa ko ibn abbas ko jogilide do be hada madawun jogi ko ibn abbas wona na riwayat dola ibn abbas bolo wa anhu riwayatu qala kalla tafalu ya ni haja wa haja ko riwayat wala bunka ewa ibn abbas ko ayi abe hada madawun jogi abu kuma nyogonya fana daba imbe hada madawun jogi abu kuma nyogonya fana ka fo hada madawun maddan kan yani alaka ayawye wa huwa qawlu hasanu la munafata bun kasir kon ni kuma nyumaye ko ninna kuma nunun te nyogon wuli wallahu alam mana daba imbu fula beke buna basa kayre way dola abe mugo jogi abe mugo kuma nyogonya fana ka fo hada madu maddan kanani alaka ayawye wa qad warada fi dhikri dabati ahadith wa asaru kathiratu bun kasir kon nin daba ka ko hadisau ni asaru nanu ula hadisa chaman asaru chaman nana falin najkuru minha ma tayassaru billahi almusta'an ko alaye min no ya kale bofo de mebe nyini ala defe wannan huje fata bunu asidi al-qifari anana huje fata bunu asidi ma qifari qala asrafa alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qurfati ko donola ko ciden tumbe sokoro tale ndola ko aya akumbo kulu laje wa nahnu natajakaru amra saati ko ya sorolo bake ka baroke ka qiyama kofo faqala ciden ko la taqumu saatun hatta taraw asara ayati ciden ko jiya te wula bara fo ka tamanse belebele ba tanye tamanse ta tulu as-sams min maghribiha tamanse bayin folo ye munye tile kabbo tile binna fulanna waddugan ani shishi do bebo sabanna wadabatan ani daba do bebo nanina wa khuruju yajuja wa majuja ani yajuja ani majuja bebo duruna wa khuruja isa ibn maryama ani isa ibn maryama benabo mana alaba fana jigi worona wa dajjala ani dajjali wolon fulanna wa salasatu qusuf ani dugu kolo yere saba dugu kolo nabe jigini mugoye qasfi bil maghrib wa qasfi bil mashriq wa qasfi bi jajrat al arab dugu kolo yero dobe ke tile binfe dobe ke koronfe dobe ke arabu kamara yorola wa nara ninya jolinay wolon fula wa nara takhruju min qari adni ani tasuma do yoro dobe ba fo qari adni tasuma imbe bo o yoro dela tasuqun aw tahsaru na be hada madun sama o be hada madun ge tahsaru nasa be hada madun ge tabitu ma hum haysu batu nu sira yoro me be shi kafaruka wa taqilu ma hum haysu qalu nu yettile mina yoro mi abettile mina kafaruka nunun ke rajule segin bon
وأن عبد الله بن عمرو قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول آية خروج طلوع الشمس من مغربها بو تشيدن كون نينتا مانشن نونو فولو فولو من بوبو تيلي بولي تيلي بينا وخروج الدابة على الناس الدها نتيلي بورا تيلي بينا ولا هوغتي دابا ينفنا بيبو وأيتهما كانت قبل صاحبتها فالأخرى على إسرها قريبا نين إيوا انتا مانشن تامن فلن نيني شيغي فورا نينا يورو ويرو لا تايم بفو taman se tammin fulen ne parce que hadisai bunkasir ya chaman de na taka aka tawsir kono ni nya suru nya de kadi saw do de fo ka toto ni nya mu tasaru de bambolo donc akot taman se tay fulum min be bo o ye ewa tile bole de tile bin o ko fe daba imbe bo wala hawati bo tiden ko nin taman se fulam min fulen ne ni kele min ko ni bora atonyogo be tuwa ko atemme min bora do tonyogo be tuwa ko wala taman se utobena wan nabi hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam badiru bil amali sitta ko tiden ko yettele ya kabara nyuma ke sani ewa ko woro kana tulu asamsi min maghribiha tile boni tile binna waddughana anishishi waddajala nidajali wadabata nidaba wa qasati ahadukum aw amra al-amma ube kere ya fi kere ya komi halaki min bi yere kere ya ki soro ube qiyama mi bebe jewola donc ne nya yirana nin daba yin fana qur'ana aya nanala hadisa sahalun nanala ni hada madun cinyana wakati mi nin daba be bodugo boloka abe kuma hada madun fe kafu hada madun aw maddankani ani alaka ayawye wala mbalimo doni ke bawye qiyamat taman se utila sabade o ba fo taman se fitinu do ba fo taman se folo o yedde picciden cili parce que ciden ko ale kacci ani jiya ka wuli abe komi nin cogode nin bolon ko ni fula nin kajja ni hakemi de picciden cili kiyama ka taman se udoy bon chamanche ewa tamanche chamanche taw doni ke bawo ko ala de be ko do mais abe komi jiya be nyanamaya qiyamat tamanche chamanche taw de la sisa o ko fe tamanche baw bena nu ulu koni nana doro o ye qiyamat joli de surunyana o ye ciden fule kan nin tammin fo sisa segi de fora hadisa in kono ayen nin tammin fo dugu kolo jigidi min fule ninye do be o de tilatila ka dafa ka tayin dafa nayi bo tayin dafa lembe na hadisa wurewla mininte ewa ko nunun jate ala nin tayin kono ba fo nunun de mata manse baw nunun koni bora ani jiya ka wuli amanja way jiya wuli de ambe ala delala kallabanye ala kan kene mana nan kono na ala ka benye kaddu sun kala sidama kallimon yaw jidi kalanya serenya dama kundoni bangela subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik